An balima Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ an b'a fɔ ko bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. An b'a bi don kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruya ye. Cɛbilen Darame ni ale ye politique tɔn parrainant ɲɛmɔgɔkɔrɔ ye ani Mali jamana kɔkan ko minisiri kɔrɔ tun don. Ale fatura bi tarata août kalo tile 12 san 2025 Paris Faransi jamana na. Kunnafoni sɛbɛntiyara a ka parti kɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Laurent Gbagbo ka parti PPACI tɔnden 11 jalatilen don waleya dɔw la ni olu ye banbagaci waleyaw ka bɛnbɛn tigɛ jamana fanga kama ani k'u sen donna murutili jɛkulu dɔ la ka kɛ ni Côte d'Ivoire ka foroba jalakiba ka fɔtaw ye. Wa kiiritigɛso jalaki k'u nɔ bi bingani wale dɔw la min kɛra Yompugo sigida kɔnɔ août kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ni laseli ɲɛna bi tarata août kalo tile 12 san 2025. An bɛ taa Marɔkaw fɛ Al Jazeera kunnafonidila 5 minnu sara Israel ka misili dɔ senfɛ Gaza n'a kɛra kabakoba ye maaw bolo. Olu cɛla Anas Al-Sharif ni ale ye Qatar jamana ka kunnafoni sɛbɛn ciba ye n'a ɲɛda bɔlen don arabu fɛ kɛlɛ san 2 laban ninnu na. Okumu kɔnɔna na Maroc jamana ye jamalajɛ dɔ labɛn tɛnɛndon su août kalo tile 11 san 2025 walasa ka taasibila kɛ ka ɲɛsin a ma. Ni laseli kɛra bi tarata août kalo tile 12 san 2025. An bɛ taa Tchadkaw fɛ ka bidon kibaru kuncɛ fanga ɲini tɔn ɲɛmaakɔrɔ ani minisiri ɲɛmɔgɔkɔrɔ tun don. Ale kɔni san 20 kaso sɔrɔ ani amande miliyari 1 ka sababu kɛ k'a ye futinɛ kuma dɔ fɔ ka jamanaden wɛrɛw kɛlɛli jigin mɔgɔ hakili la ani a nɔ yera Madakaw ka fagaliko la min taara wolo mɔgɔ 42 ni kasarali la mai kalo tɛmɛnen na. A ka avocat kɔni kɔnɔnen don fo août kalo tile 19 san 2025 walasa ka taa kiiritigɛso la. Ni laseli kɛra bi tarata août kalo tile 12 san 2025. An balima Actuel Media filɛbagaw ni ne kɛra ɲɛ garisɛgɛ bidon kibaru la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.